Bimali la jaba Mali kono ani Mali ko kan ani nyantuma aw bismillah ni asigile Bimali kibara kan kibara mun mambolo bi abe talike jamana kono ani jamana ko kan kibara kan amba fana ka bismillah kokura Bimali kan ama daminɛ ni an ka jamana kɔnɔ kibaruyaw ye Bamako décembre kalo tile 22 ko bɛnkan sɔrɔla an ka jamana ɲɛmaw ni Côte d'Ivoire cidenw cɛ min bɛna kɛ sababu ye ka Ivoirien sɔrdasi ma 46 bila minnu tun bɛ bolola kabini juillet kalo tɛmɛnen 2022 an balima o tɛmɛnen ka fɔ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko Mali force spécialiste ka bere couleur kɛra violet ye min bɛna danfara kɛ u ni finitigilaka tɔw ni ɲɔgɔn cɛ bere violet yɛrɛ bɛ fanga bɛn gundo dɔnniya a n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw de kofɔ an ye ni kibaruya sɔrɔ ka bɔ RTF yɔrɔ la an balima o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ an b'an ka bi kibaruya kuncɛ ni jamana kɔkan kibaruya ye ko capitaine Ibrahima Traoré Burkina furancɛla fanga ma ɲɛma k'a ye l'ONU coordinatrice alimamuso n'o ye Barbara Manzi mun bɛ baara la Burkina ni wagati na k'a y'a gɛn ka bɔ Burkina kɔnɔna na ka sababu kɛ k'a fɔ ko muso kofɔlen l'ONU coordinatrice k'a ye lagosi ta ka Burkina jamana sɛgɛrɛ wa u ye délai d'a ma ko ye k'a kana tɛmɛ bi jumadon kan Burkina jamana kɔnɔna na ayiwa an balimaw ni ne kun kɛra aw tulo garisɛgɛ bi don kibaruya kan Bimali kanana an bɛ dugawu kɛ Ala ka an ka Mali jamana Ala ka basigi Ala ka na ni bɛn ye an ka jamana kɔnɔna na an kanubaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko kura k'a fɔ ko Bimali bɛ sɔrɔ plateforme bɛɛ lajɛlen kan YouTube Instagram TikTok Facebook an bɛ sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen de kan an b'aw fo a ka kulomajɔ ɲuman na a k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma wa salam